araba ye juye kalo tile 29 san 2026 Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw minnu sɔgɔlen don an n'a ni wagati na an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati togoya la ni an ka bi araba kunnafoni di waati selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Juye kalo tile 28 san 2026 Senegali jamana kuntigi Basiru Diomaye Faye ale bisimilala an ka jamana kuntigi Général d'armée Assimi Goïta ale fɛ a bisimilali kun tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka bolodi ɲɔgɔnmaya ale ni badenya ni teriya min bɛ Senegali jamana ale ni Mali jamana cɛ yaasa olu bɛ se ka sinsin cogo min na o kɔfɛ Senegali jamana kuntigi bisimilayalen kɔ a y'a jira k'a fɔ Senegali jamana dayɛlɛlen don Mali jamana yaasa ka Mali jamana dɛmɛ ka banbagaci wale tigilamaw kɛlɛ min sen fɛ a b'a jira k'a fɔ fɛn min ye farafinna jamanaw ye olu bɛɛ lajɛlen de kan ka fara ɲɔgɔn kan ni ka jatigɛ wale tigilamaw kɛlɛ yaasa jatigɛ wale kɛlɛli kana fanga sɔrɔ ka taa fɛ hali bi min sen fɛ a ye tasi bila foli kɛ ni k'a ɲɛsin an ka wolomasiri tabɔ ma kɛrɛnkɛrɛnniyala maa minnu tora faso kumabɔli la banbagaci wale tigilamaw ka bingani wale sen fɛ ANAFIS marabolo kɔnɔna na. Jafara Behnu Bozo an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔbaaraw kɛra sababu ye ni ka balomafɛn tɔn 48 fo ka taa se furaw olu tila ni yɔrɔ kofɔlen na yaasa fɛn min ye dunkafa sabatilen ale ni kɛnɛyako bɛ se ka sabati ni yɔrɔ kofɔlen na k'a kɛɲɛ ni an ka jamana kuntigi Général d'armée Assimi Goïta ale ka œuvre sociale ye. Ali bi an bɛ to an ka wolomasiri tabaw ka kunnafoniya bunanku olu kan état-major général des armées an ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye kunnafoni di kɛ kunun juye kalo tile 28 san 2026 min sen fɛ a b'a jira k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw n'u dɛmɛbagaw ka wulikajɔbaaraw olu bonyana kosɛbɛ ni ka taa bɔ banbagaci wale tigilamaw dagayɔrɔ kan Dagabori cercle de Sokolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu marabolo kɔnɔna na min sen fɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔbaaraw olu bonyana kosɛbɛ ni ka dankari kɛ jatigɛ wale tigilama caman olu ka ɲɛnamaya la fo ka taa se u bolofɛnminɛ caman olu ma état-major général des armées bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni k'a ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma min sen fɛ a b'a jira k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakanako ale ni basigi bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na. Walasa ka kɛnɛya ko sabati sifinnakaw olu yɔrɔ an ka wolomasiri tabaw ka bolofara min bɛ ni olu ka baara ɲɛsinnen don ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli ma ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na kayi OCS mɔgɔw ka wulikajɔbaaraw olu bonyana kosɛbɛ juye kalo tile 23 tɛmɛnen san 2026 ni ka tɛgɛda kɛ siganama 2 olu kan min sen fɛ u ka ɲini baaraw kɛra sababu ye ni ka ɲɛnaminimafɛn caman olu minɛni ma kofɔlen ninnu na ni o dɔw bɛ tali kɛ ɲɛnaminimafɛn comprimé tramadol ale 140 o la fo ka taa se fɛn min ye sachet de cannabis ale 51 ma ani ka tɛgɛda kɛ sefa wari 2000 ani 850 kan ani ma kofɔlen ninnu bolo an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min ye nin siganama kofɔlen 2 ninnu ye olu bɛ kiiri tigɛlamaw olu ka bolo kan u ni ɲangim ka kan o bɛ na da u kan. Kunu tarata juye kalo tile 28 san 2026 kulukorokaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye camp de leadership transformationnel des femmes et des jeunes femmes o la ɲɛnamayara citoyenneté L maaw fɛ walasa ka formation kɛ musow ani bogotigiw kun ka u kalan ni bingani wale tara ka a ɲɛsin u ma yaasa u bɛ se ka u ka hakɛw olu dɔn cogo min na tile 3 kɔnɔna na ni o bingani wale ninnu bɛ tali kɛ min na o de ye cɛ ni musoya bingani wale fo ka taa se furu joona ale ni jagoya furu ani a ɲɔgɔnna caman yaasa an ka faamuyali caman sɔrɔ a ko la Mali kunnafoni tɔgɔ la an ka jɛ ka ja dɔw olu lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Ka musow former fana hakɛw manifinya yɛrɛ hakɛw musow dɔrɔn ka hakɛ tɛ dɛ manifinya yɛrɛ hakɛw ani surtout musow ka hakɛ ani dangata wale minnu bɛ ta ka lase musow ma parce que u ye musow ye olu modèle bɛ yen nɔ ani nin kan yɛrɛ kɔnɔna na formation bɛ yen pour que an yɛrɛ minnu ye an b'a fɔ an ma k'an ye leader ye an ye ko ɲɛnabɔlaw ye an ye ko changer law ye an bɛ se ka former cogo min na an bɛ se ka dan an yɛrɛ la cogo di surtout denmisɛnnin an sifinnakaw an bɛ se k'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔba de b'anw na jamana in jɔli ko la cogo min na an bɛ se ka dan an yɛrɛ la ka se k'o kow lawaleya cogo mun na ni kan yɛrɛ b'o cadre kɔnɔna na donc an ye baara caman kɛ an kan ka campagne fana kɛ campagne médiatique an bɛ taa radio la an bɛ taa télé la mais réseaux sociaux an yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko caman bɛ kɛ réseaux sociaux de kan bi la donc an bɛna campagne kɛ réseaux sociaux fana kan ka se ka hakilinajigin kɛ ka se ka fɛɛrɛw fɔ mɔgɔw ɲɛna u bɛ se k'u yɛrɛ protéger cogo min na u sen kana don par exemple désinformation na parce que n'i y'a ye bi an ka dankari wale caman kɛlen don a la parce que kuma kuntan caman carilen don
donc an yɛrɛ en tant que sifinnakaw an bɛ se k'an sen jɔ cogo di pour que ka se k'olu la kari ka se ka mɔgɔw parce que hakili u bɛ mɔgɔw fɛn damatawalew kɛ ka mɔgɔw hakiliw fɛn ka fɛn kuntaw f'u ɲɛna donc olu bɛ se ka bɔ hakili la cogo di information jɛlen bɛ se ka partager cogo min na sifinnakaw bɛ se k'u sen don o ko la cogo min na pour que u kana kɛ fɛnkɛ ye mɔgɔ minnu bɛ information kolo partager donc an bɛna o fana campagne kɛ. An bɛ association citoyenneté elle mɔgɔw fo an'u ka partenaires bɛɛ. Parce que depuis an y'a daminɛ a bɛ ɲini ka kalo 3 ɲɔgɔnna bɔ u bɛ activités la u ka activités ninnu caman bɛ c'est des activités qui concernent les sifinnakaw don musow don a bɛ fɛ ka musow ka ko don ba la ka yira k'a fɔ musow la k'a fɔ u yɛrɛ bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ n'u yɛrɛ ye ka se k'u former pour que au moins u sen bɛ se ka don cogo min na commune ɲɛtaa baara minnu bɛ yen ni a baaraw kun bɔra u yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ y'a kɔnɔna na cogo min na donc o former kun ye pour que vraiment u bɛ se ka défi minnu bɛ yen surtout jamana bɛ ka situation minnu traverser sisan gɛlɛya bɛ yen sécurité b'a kɔnɔna na bingani walew caman b'a kɔnɔna na o kun ye mun ye n'u former la ka ɲɛ o b'a to sini ma sinikɛnɛ ma u yɛrɛ b'u kumayɔrɔ dɔn u b'u kumacogo dɔn jamana dun mago bɛ denmisɛnninnakaw de la pour que olu bɛ se ka former ka ɲɛ pour que ka se ka sini ma sinikɛnɛ ma gɛlɛya minnu bɛ ɲɛfɛ pour que ka se k'o gɛlɛya ninnu degun ninnu ta ka bɔ sigidaw kan ka se k'u ta ka bɔ duw kɔnɔna na ka se k'u ta ka bɔ jamana kɔnɔna na. Nin formation in b'a to u b'u ka droit dɔn n'u ka droit dɔn ni dun y'i ka droit dɔn o b'a to vraiment i jɔyɔrɔ bɛ bonya société kɔnɔ parce que muso caman bɛ yen u ka droit violent no tous les jours surtout que violence ɲangata wale ninnu caman bɛ ta ka ɲɛsin u ma u t'a dɔn k'u ka droit défend cogoya min na u t'a dɔn u b'a défend yɔrɔ min na fana bon je crois que ni formation in kɛra o kun nin bɛna to ka se k'u ka droit dɔn k'a dɔn ni ɲangata wale taara ka ɲɛsin u ma fana u bɛ se k'u ɲɛsin yɔrɔ min na voilà u bɛ n'o bɛɛ dɔn ni formation in sen fɛ. Ne bɛ ɲɔgɔnna sifinnaka bɛɛ invité an ka participer formation na formation nin ka ɲi an yɛrɛ de ma a bɛ ta ka anw de sɛgɛrɛ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ VBG cas ninnu caman bɛ bolo anw muso denmisɛnninw kan n'an y'an ka droits dɔn k'an ka devoirs dɔn an kan ka orienter ka taga yɔrɔ minnu na k'an ka service technique ka baaraw dɔn n'Ala ka jɛ ye projets bɛ ɲɛ sɔrɔ n'Ala sɔnna. Ka lafiya sɔrɔ dugukolo ko ani so jɔli ko ɲɛw la tun ka lafiya ye entreprise ye min ka baara ɲɛsinnen don olu ma kunu tarata juillet kalo tile 28 san 2026 u ye villa F4 fila jɔlen bannen kile di a tigiw ma yaasa an ka faamuyali caman sɔrɔ a ko la an ka jɛ ka sotigiw olu ka kɔrɔfɔw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Ka tun ka lafiya fo k'aw barikada vraiment ne nisɔndiyalen don parce que an donna so kɔnɔ an yɔrɔ lajɛ vraiment c'est sans commentaire yɔrɔ ɲɛna yɛrɛ de n'i ye salon lajɛ a salon ka bon cuisine ɲɛnama b'a la cuisine magasin b'a la chambre 3 ani toilette 2 terrasse b'a la a cour kɔnɔla fana ka bon bon o yɛrɛ fana k'i bɔ yen n'i ye a mur ninnu lajɛ ani protection mun bɛ mur la franchement c'est très rassurant baara ɲɛna yɛrɛ yɛrɛ de dalu b'a kɔnɔ fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ vraiment ne nisɔndiyara ne ye tun ka lafiya tɔgɔ mɛn a mɛnna an b'aw ka publicité y'aw ka remise lajɛ depuis ne cousine ye wele don min na k'a fɔ n ye ko a b'a fɛ Gana a ka tile ka diyan vraiment a ma se ka yana sɔrɔ o ye marque de confiance de c'est pour que ne nana n bɛ témoignage min k'a ye a bɛ da o de la donc franchement c'est de dire que le Rasiri que franchement elle est tombée sur un bon choix tun ka lafiya franchement aw ka baara a ka ɲi n tun b'a publicité la dɛ mais nin ne siɲɛ fɔlɔ de ka y'a kɛnɛ kan donc o tɛmɛnen kɔfɛ ne kɔni b'a fɔ Tunkara n k'a bɛɛ ɲɛna mɔgɔ mɔgɔ n'i y'a mɛn ne bɛ terrain ko la n'i y'a mɛn ne bɛ sogo la i k'i gɛrɛ tun ka lafiya mɔgɔw la bɛɛ ka boli ka tun ka lafiya mɔgɔw sɛgɛrɛ terrain ko ni sogo la vraiment an bɛ Ala deli aw ka baara Ala k'a taga ɲɛfɛ aw ka baara Ala k'a taga ɲɛfɛ. N ye so yaala a bonden bɛɛ ani so kɔnna ɲɛ lafiya dan bɛɛ don min b'aw ka statut kan tun ka lafiya a fɔra cogo min na o de don donc ne bɛ dugawu kɛ aw baarakɛlaw ye ka dugawu kɛ so sanbagaw ye. K'an fa fo n'i y'a mɛn idée nin taara an fa de a idée d'an ma k'a ka fɛɛrɛ bɛ kɛ ka so ɲini a faso la vraiment a y'a kɛ a diyara n ye ne yɛrɛ de kalo o kalo ne bɛ wari in verser hali bi n taara dɔ verser tuguni
ne de wari verser baga ye dana baw kan ala ka ɲa ka d'anw ma halisa. Ami wagati min na i ko sisan fɛn min ye Ebola bana ye ale bala ka fanga sɔrɔ Congo jamana kɔnɔna na hali bi ni a jirala k'a fɔ Ebola bana kɛra sababu ye ni ka maa 350 olu bɔnɛ u ni na Congo jamana kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛnɛya ko ale sabati ni ka hinɛ banbagatɔw olu la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu tun sɔgɔlen don an n'a ni wagati na ni ne bɛ dansigi an ka bi araba kunnafoni dilo olu la aw kan bɛn sini tarata kunnafoni di kuraw olu kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ ala ka lakanako ale ni basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na ni ka se di an ka lakana finitigilakaw ma yaasa ka dankarikɛ banbagaci wale tigilamɔgɔw la ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na.